Falai bamanango koni maa min kɛra hɔrɔn i ti ngalon tigɛ n'i kɛra hɔrɔn ye i ti janfan kɛ wa n'i kɛra hɔrɔn ye i bɛ layidu timɛ bamanan kelenw ko yɛrɛ wolo ani jamu bɛ wolo nka ani to a ti wolo Falai sɔgɔmada in na an b'an dugudɛgɛ ka taa min ye Asie continent kɔnɔna ni Europe continent kɔnɔna na Falai Ukraine ko tɔbɛ ko la a fa fɛ hali bi Falai basa sigiɲɔgɔnw olu t'a dɔn sogo ye n'o tɛ buni b'a yɛrɛ la o ko yɔrɔminɛ wulu kɔni a fana soma bɛ na duman kɛ kuma dɔw la koyi Ukrainekaw ka wasaden dɔ bɛ yen n'o ye Zelensky ye ale y'a yira sa k'olu ye bugubugubani 2 kɛ ka taa se kilomɛtiri 100 fo kilomɛtiri 204 ma sangolo la k'a lajɛ min ye u ka kow ɲɛ bɛ cogo di sabula o fana bɛ fɛ k'u fari foni sira wɛrɛw fɛ ni kibaruya in sinsinna ka lakɛnɛmaya u ka jamana service de renseignement maaw fɛ n'u ka ministre bɛ jamana ni u ka jamana ka lakana ko kunna Falai kabi kɛlɛ daminɛna ko Ukraine bɛ nin labɛn in na min ye nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen sangolo la kɛlɛko ta nasira fɛ ka misiliw lajɛ min ye misili minnu bɛ ale ni u ka tactique yɛlɛma cogo Ukraine y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni bɛ senna olu bolo Falai o waati kelen jamanakuntigi n'o ye Zelensky ye ale ko min ye nucléaire baaraw ye ko maaw kan k'u kɔkɔrɔma bɔ o la k'u kan k'o ye k'o to yen k'a sɔrɔ ale yɛrɛ fɛ yen o baaraw bolodalen don wa maaw b'o o baaraw la kabi kɛlɛ daminɛ fo bi min ye Zelensky ka kuma ye a bɛ maa bila k'i yɛrɛ ɲininka bɛnkan min sɔrɔla Budapestkaw fɛ yen san 1994 san yalama k'u y'o fili o kɔjala kan wa o min b'a yira sa k'a fɔ ko nucléaire ko maaw k'u mabɔ a la maaw ka farati a ko la nka min ye Zelensky ka kumalaselaw ye u ko fili kuma do ka b'u ka jamanakuntigi yɔrɔ maa wɛrɛw y'a yira k'a fɔ ko fili kuma tɛ sabula min ye maa mafalenw ye sɔrɔdasi kunda kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara min bɛ yen n'o bɛ senna bi ka kɛ ni nucléaire ko ye ko an bɛ ka jɔ min ye Ukraine na Falai a fana bɛ k'a ka labɛn kɛ dɛ san 2024 o utu kalo la u ye fɛɛrɛw sigi sen kan ka sɛbɛn dɔ bɛ yen ka bɔ u ka wolomasiri tabaw ka minisiriso yɔrɔ o nana a yɛrɛ sɔrɔ n bɛɛ da kan maaw ko sɛbɛn in k'a porokotor'u la Falai maa mafalen wɛrɛ bɛ yen o y'a yira sa k'a fɔ ko sɛbɛn porokotolen tɛ dɛ nucléaire baara a mugukisɛw lajɛli a marifakisɛw lajɛli a bɔmu o sigili sen kan ko hali n'o y'a sɔrɔ Ukraine jamana ɲɛmaw y'o o nkalontigiya k'o tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye cogo si la minisiri kɔrɔ min bɛ yen n'o tun b'u ka wolomasiri tabaw ka gun kunna n'o ye Alina Furlova ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko sɛbɛn in ma n'a yɛrɛ sɔrɔ ten n bɛɛ da k'a dɛ Falai ko lakɔrɔbɔli don k'a lajɛ maaw bɛna min fɔ ka kɛ ni Ukraine ka nin baara cɛjugu ninnu kɛli ye bi n'a bɛ ka wulikajɔ se d'a yɛrɛ ma ko sabula a y'a jateminɛ k'a fɔ Amerikɛnw ka dɛmɛ mana na dɛsɛ u la don o don nanzaralakaw mana u bila don o don yaasa u ka se k'u jɔ u kolo la o la bɛ ka nin baara ninnu kɛ kabini kɛlɛ in daminɛ n'u ni Irisi bɛ ɲɔgɔn na o la sa Ukraine bi na maramafɛnw olu dilanni sira fɛ bi na min ye nucléaire dilanni sira fɛ Falai k'a minɛn dafalen bɛɛ lajɛlen bɛ Ukraine bolo koyi maa tɛ jɔrɔ min na k'a fɔ ko sigana bɛ min na min ye mugukisɛw ye min ye marafaw ye arajo min bɛ n'o ye u ka radiologie baarakɛlaw ye ko Ukraine Falai diɲɛ jamana minnu bɛ yen n'olu ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye nucléaire yɛrɛ dilanni n'a minɛn a sogololi la Falai o jamana 11 Ukraine b'o la koyi sabula uranium o min bɛ kɛ ka nin baara in kɛ o bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ Ukraine bolo wa minɛnw n'a maɲɔgɔnlɔn bɛɛ lajɛlen bɛ a bolo wa fɛɛrɛw sirilen don a fɛ bi min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw ye o b'a bolo min bɛ se ka baara ninnu kɛ sabula Union sɛbɛntigi b'a 12 fili la tuma min olu tun bɛ baara kɛ ni minɛn ye ka nucléaire sigi sen kan Falai k'a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ Ukraine bolo o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ fana fɛɛrɛ min bɛ yen n'o ye ka bɔmu dilan sa n'o ye bɔmu yɛrɛ ye min ka jugu ni bɔmu bɛɛ lajɛlen ye ni dɔw k'a ma ko bɔmu nɔgɔlen k'a bɛ kɛ maaw ɲɛna ko Ukraine b'a kunfɛ k'a t'a kunfɛ dɛ a ka baaraw a ka wulikajɔw a ka cɛsiriw a kɛlen don k'a bɛɛ lajɛlen dɛn uranium na sabula o uranium o ɲɔ ɲɛlenba de bɛ a bolo n'o o ɲɔ ɲɛlen kelen bɛ ka ɲini bi Iran fɛ k'a di Amérique ma dɛ k'a tonnen bɛ ninnu bolo min ye maaw mago tɛ minɛn minnu na kɛlɛ fɔlɔ minnu ni kɛlɛ filanan minnu kɛra yɔrɔ minnu yirala ko maa kana se olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Chernobyl ye Falai Chernobyl ale ye dugu ye sa
yakili tɛ fɛn fɛn la ko bɛ se ka kɛ ka diɲɛ ci bɔmu dilan o minɛnw dogolen don o yɔrɔ la ye a tɔni bayirika nka yɔrɔ in latigɛlen don k'a jira sa ko maa si kana se a kɛnɛ kan a dun a bɛ Ukraine ka yamaruya kɔnɔna na dɛ ko tuma na ɲininkali jumɛn bɛ yen bi Ukraine sera k'a yɛrɛ bɔ nin ko in na cogo di maa min bɛ k'i bolo jan nanzara jamanaw ye su ni tile maa min bɛ ka fɔ ko diɲɛ kana dɛmɛ su ni tile fo kana fɛnw sigi sen kan a ka programme nucléaire min ye sankolo baara k'olu sigi sen kan ko yalama ko min ye musaka minnu dira a ma nanzaralakaw ni États-Unis fɛ fala ye k'a musaka donna sira jumɛn fɛ Ukraine a bɔra gɔn kelen na bila la ka kɛ sirannafɛn ye bi bi in na